Ousmane Cissé kirula belebele koni mina boli ale ka sababu kɛ MINUSMA maaw ka cɛden saba ka sali koni hukumu na. Gawo tuɲɛli wale dɔ koni balila population kɔni fɛ. Iyad Agali ale kɔni a bi bɔlenba fɛ ko ale bɛ ka Mali autorité maaw kɔni dakɔrɔbɔ. Ayiwa an balimaw aw bisimila ye an ka dun kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibarulanu kɔni na k'olu ɲɛfɔ aw ye. Ayiwa kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ Mali kɔni kiritigɛyɔrɔ la. A yira k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 25 ye ko cour d'assises dɔ kɔni kɛra o kun na a yirala k'a fɔ ko maa min kɛra sababu ye ka MINUSMA maaw ka cɛden saba kɔni faga Sibi sira kɔni na k'ale kɔni bɛna kiriw la belebele kɔni sɔrɔ ni an b'a fɔ o ma nanzarakan na peine capitale. Hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ko san 2000 ale ni 19 kɔnɔna la février kalo la a yirala k'a fɔ ko nin ye MINUSMA cɛden 5 ye olu kɔni tun bɛ Kidali dugu kɔnɔna la u tun b'u ka baaraw la olu tilala u ka baara kɔnɔna na ko olu kɔni bɛ u kɔsegin ka taa u fa jamana kan sabula ni MINUSMA cɛden 5 ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ bɔ Guinée de olu kɔni bɔlen Kidali ko u b'u kun ɲɛsin Laginɛ kɔni ma olu selen Bamako ya ko u ye mobili dɔ kɔni ta Jikɔrɔni para la ni Laginɛ place yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ye o mobili ta ko nɛgɛ kaɲɛ 21 olu kun ɲɛsin Guinée kɔni kan tuma min na o sera Sibi kɔni fan fɛ ko kungo kɔnɔna dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko u nana jan kɔni sɔrɔ u ɲa no o jan yɛrɛ kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ yirikuru dɔ kɔni tun bɛ sira la o jan hukumu kɔnɔna la sofɛrkɛ ale kɔni girinna ka fɛɛrɛ minɛ sabula ale tun jagoyalen don ka fɛɛrɛ minɛ walasa ka yirikuru in ta ka bɔ sira kɔnɔna na nka o wagati kelen in na ko cɛ marifatigi dɔw kɔni bɔra kungo kɔnɔna la ko ka na marifa kɔni ci sanfɛ ko ka ni maakofɔlen ninnu kɔni ja sira. Ayiwa ko ni waleya kɔni kɛlen maa minnu kɔni tun bɛ nin mobili in kɔnɔ n'o ye MINUSMA cɛdenw olu ka sofɛrkɛ olu kɔni ma se ka bɔ u nɔ la olu kɔni y'u sigi o kɔfɛ min ye ni cɛ marifatigi ye ale yɛrɛ girinna ka marifa ci ni mobili kɔnɔ mɔgɔ ninnu na ko o yɔrɔnin kelen na maa 7 kɔni bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye MINUSMA cɛden ye wa n'olu bɛɛ bɛ bɔ Laginɛ olu kɔni sara o yɔrɔnin bɛɛ la MINUSMA cɛden 2 min tora yen o joginna ale ni sofɛrkɛ. Ayiwa o de hukumu na ko ni waleya ninnu kɔni kɛra min ye Wɛnzɛndugu n'o bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ fan fɛ yen gendarmerie mɔgɔ ninnu kɔni kunnafonina olu kɔni wulila ka taa dɛmɛ don ni maakofɔlen ninnu ye o y'a sɔrɔ ni cɛ marifatigi ye ale ye ni maakofɔlen ninnu kɔni bololamina kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ka taa n'u ye. Ayiwa min kɔni ye Wɛnzɛn kɔni finitigiw ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɔni da don sa o nana i kuncɛ min ye marisi kalo tile 7 ye san 2000 ale ni 19 kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli hukumu na a yirala k'a fɔ ko ni waleya ninnu talen ka ɲɛsin MINUSMA maaw ka cɛdenw kɔni ma n'o tun ye février kalo tile 19 ye san 2000 ale ni 19 na ko o tɛmɛnen tile 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la n'o o nana kɛ février kalo tile 24 kɔni ye ko o kɔnɔna la maa min tun bɛ ka ni maakofɔlen ninnu kɔni ka mobili boli ko o ka telefɔni kɔni yera o bolo. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ale kɔni ye telefɔni in kɔni utiliser ayiwa sɛgɛsɛgɛli hukumu na u kɔni wulila ka taa ni maakofɔlen in kɔni minɛ ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ kaso kɔnɔ na. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko an ka Mali kɔni sariyaso la MINUSMA maaw kɔni lakanalen don ni sariya dɔ ye sariya min na n'i ye kojugu ta ka ni maakofɔlen ninnu sɛgɛrɛ i na kaso caman kɔni kɛ min ye kiriw la belebeleba ye ko o na boli kan o de hukumu na min ye janvier kalo tile 24 ye san 2000 ale ni 27 kɔnɔna la Ousmane Cissé ni ale ye maa min minɛla ni waleya in na bingani ale ni fagali kɔni hukumu kɔnɔna la ale kɔni ka kiri kɔni tigɛra bɔgɔ jeninen sanfɛ a yirala k'a fɔ ko a bɛna kiri la belebeleba kɔni kɛ an ka kaso kɔnɔ na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ Gawo dugu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko suɲɛli waleya dɔ kɔni tun bɛ ka ta ka ɲɛsin sanu butigi dɔ ma nka population kɔni kɛra sababu ye k'o kɔni bali. Ayiwa kibara minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ k'a fɔ min tun ye janvier kalo tile 18 ye ko Gawo kin dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye Soso Koyira ko nin ye sanu butigi ye ni ale kɔni bɛ yen nɔ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin ye cɛ marifatigi 2 ye olu kɔni tun bɛ Mercedes mobili dɔ kɔni na ayiwa ko olu sera nin yɔrɔ kofɔlen na u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna yen yɔrɔ kɔni suɲɛ. Ayiwa o de hukumu kɔnɔna la min ye yen kin kɔnɔmɔgɔw ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila k'u ɲɛsin ni zone 2 ninnu kɔni ma ko u ye kelen kɔni bɛ yen u sera k'o faga nka kelen dɔ ye ala ni finitigiw kɔni sababuya la ko u kɔni o tora finitigiw kɔni bolo. Ayiwa tuma min na finitigiw taara ni zone tɔ kelen kɔni ye wa min ye zone ninnu kɔni ka mobili ye population ye tasuma k'o mobili la k'o mobili bɛɛ lajɛlen kɔni jeni. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko o sababu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de k'a fɔ Gawo ale la lamini bɛɛ lajɛlen kɔni an bɛ wagati min na ko bi ko olu kɔni ni kun tɔrɔlen don lakanabaliya kɔni hukumu na o de to population kɔni jɛlen don ko k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli ko u b'u yɛrɛ dɛmɛ sabula ko finitigiw kelen tɛ se k'a ɲɛ. Ayiwa n'o tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la an b'an kun ɲɛsin Mali kɔrɔyan fan kɔni ma an b'an kun ɲɛsin Mali nɔrɔyan fan kɔni ma. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko Iyad Agali ko ale kɔni bɛ ka Mali kɔni finitigiw kɔni kankɔrɔbɔ sabula ko min ye janvier kalo 21 ye ko Iyad Agali ko ale kɔni yera ja dɔw kɔni na. Ayiwa ko o ja ninnu y'a yira k'a fɔ ko ni maakofɔlen ni ale tɔgɔ ye Iyad Agali ye
ni ale ye jimi kɔni ɲamɔgɔ ye n'o ye cɛ marifatigi murutulen minnu bɛ an ka gawo fan fɛ n'o ye olu kɔni ka ɲamɔgɔ ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko ale kɔni yera nin ja ninnu na ja min b'a yira k'a fɔ ko u kɔni tun bɛ ka ɲɛnajɛ dɔ kɛ o ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ k'u ka maakɔrɔw kɔni adhéré u ka communauté kɔni na ayiwa ko o ɲɛnajɛ ninnu fɛ i ɲɛ b'a la Iyad Agali ale kɔni bɛ ka kuranɛ kɔni bɔ o maakura ninnu kɔni b'u bolo ɲɛfɛ a kan ka yira k'a fɔ ko olu kɔni b'u kali ko olu kɔni tɛna ale kɔni janfa o de kun na maa caman kɔni bɛ ka ɲininkali kɔni caman kɛ k'a yira k'a fɔ Iyad Agali ale kɔni bɛ ka Mali kɔni finitigiw kɔni kankɔrɔbɔ de wa walima mun de don sabula ni don kelenni n'o o kun ye janvier kalo tile 21 an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama Mali finitigiw kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kuraw kɔni sɔrɔ ayiwa o kɛlɛkɛminɛn kura ninnu kɔni olu sɔrɔli tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko Iyad Agali ale n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nka ni a fɔra ko o don kelenni kɔni na ale fana bɔra ka a yɛrɛ ja kɔni bɔ o bɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛ yen nka jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Iyad Agali ko nin tɛ ale ka baara kɔrɔ ye ko sabula ale ye maa ye maa min bɛ a ka ko kɛ sutura kɔnɔ na ko n'i y'a ye a ye nin kɛ soit a kɔni sirannen don walima a ka fanga kɔni dɔgɔyara ko i b'a sɔrɔ o de y'a to a ye nin kɔni kɛ ko sinon ale ye cɛ ye maa min b'a a ka baara kɛ dugu kɔni kɔnɔna la nka n'i y'a ye a y'a yɛrɛ bɔ tantɔ k'a yɛrɛ ja kɛ o ka cari fan bɛɛ ko o bɛ ko dɔ de yira ko o bɛ sirannen kɔni yira ayiwa o de hukumu kɔnɔna la maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni dabali balen don ni question in kɔni na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka mun na a ye nin waleya in kɔni kɛ ayiwa an balimaw ni ne kɔni ye an ka bi don kibaru ye ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka